Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ k'aw tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi limanaw a bɛ bɛn alamisa ma min ye avril kalo ye ale ye tile min bɛ tile 11 an b'o la bi avril kalo limanaw k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen wali ɲuman dɔn seli ale kɔni ɲuman tɛmɛna sunkalo fana ɲuman tɛmɛna an bɛ dugawu de kɛ bato minnu kɛra sunkalo kɔnɔna la limanaw ala k'u minɛ an ye ala k'an jurumu yafa san caman ala k'o yira an na awa min ye seli yɛrɛ fana kɛra seli caman ala k'o yira an na limanaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ aw minnu bɛ an filɛ don o don ani aw minnu bɛ an lamɛn min ye kunnafoniw dili sababu la kuma na an mana min fɔ ni o ma taa maa min jimi sira fɛ o kuma an bɛ hakɛto ɲini ba kɛ o la sabu don o don kuma de b'anw da ka kuma n'o ye kunnafoniw ye nka a tɛ dabɔ a kama k'a fɔ an bɛ maa de ta tɔgɔ ma walima ka maa jogo fɔ walima ka don maa kunna ka o jalaki an ta ye lakali ye min mana sɛbɛn an bɛ o de lakale walasa aw bɛ se ka kunnafoni cogo min na kuma na an mana don maa min gasi la an bɛ yafa deli aw fɛ an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ aw danse bi ye alamisa ye limanaw seli kɔni tɛmɛna kunnafoni di sɛbɛnw a bɛ n'a fɔ olu bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la dɔɔni kuma an sera ka gafe min sɔrɔ bi o gafe kelen pewu de ye o ye l'indépendant ye ale kɔni bɔra nka kunnafoni caman b'a kɔnɔna la an bɛna lajɛ ka minnu lakale aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na l'indépendant in ka kunnafoniw la limanaw an b'a daminɛ ni min ye o ye min ye seli ye sunkalo kuncɛlen kɔfɛ seli min bɛ tugu a la awa min ye jamanakuntigi ye l'indépendant ka kuma la ko colonel Asimi Goita a ye seli kɛ seli min ni hukumu kɔnɔna la a y'i sinsin fɛn min kan o ye jamanadenw ka gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan bi colonel Asimi Goita y'i to seli min ni a kɛra sisan ni kulubakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ale yɛrɛ selila yen nɔ a kɛrɛfɛ min ye gouvernement maa caman tun bɛ yen CNT n'o ye conseil national de transition o fana maa caman tun b'a kɛrɛfɛ a n'a ɲɔgɔnna caman min ye jamanakuntigi ye a y'i to kɛnɛ in kan limanaw ka jamanadenw fo ka jija n'u ka muɲu la gɛlɛya min bɛ yen sisan kɛrɛnkɛrɛnnen la a y'i da don min na o ye kuranko gɛlɛya in ye colonel Asimi Goita y'a jira k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya in kɔni don o don dɔ bɛ fara a kan nka hali sisan ko gouvernement kɔni kɛlen bɛ ka i jɔyɔrɔ la walasa halisa fɛɛrɛw bɛ se ka ɲini fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ telimanw ye fɛɛrɛ nɔgɔmanw walima fɛɛrɛ jamujanw minnu bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye kuranko gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan colonel Asimi Goita ye nin kuma fɔ ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na wa ni fana ko a ye wele bila jamanadenw ma u bɛɛ ka wuli k'u jɔ min ye dialogue intermalien sigikafɔ min bɛna kɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sisan n'a ko bɛ ka labɛn ko o baara bɛ ka labɛn waati min na o y'a sɔrɔ politiki daba fana wulilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ko maaw k'u jija dialogue intermalien a ka se ka kɛ limanaw l'indépendant kelen in ka kuma la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabi Kidal binna bamanciw ka tɛgɛ kɔnɔna la san 12 an b'o de la bi ko Kidal min ye seli fitinin ye a ma se ka kɛ Kidal nka ɲinan tare ko seli fitinin sera ka kɛ Kidal n'o ye fête de Ramadan ye limanaw seli kɔni kɛra muɲamuɲa ye a kɛra nisɔndiya ye kosɛbɛ walasa n'i y'a lajɛ Kidal marabolo n'o ye Mali marabolo 8nan ye tarata tɛmɛnen yɔrɔ o kɛra seli ye an ka jamana kɔnɔna la yan ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye san 12 tɛmɛnen kɔfɛ limanaw min ye Adral cité des Adral ye n'o ye Kidal marabolo in ye a jala k'a fɔ ko ni yɔrɔ don yɔrɔ kɔrɔ min tun bɛ bamanciw ka bolokɔnɔmaya la a bɛ san caman bɔ ko Kidal yɔrɔ seli tun tɛ kɛ yen yen tun bɛ bamanciw de ka bolokɔnɔmaya la jamana yɛrɛ ka foyi tun tɛ Kidal mara kan nka a minɛnen kɔfɛ novembre kalo tile 14 tɛmɛnen ka na bila bi la min ye Kidal marabolo ye ale bɛ Mali jamana ka bolo kan bi fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ Mali jamana
fan wɛrɛw fɛ o bɛ kɛ Kidal marabolo kɔnɔna la seli min n'o tɛmɛna sisan san 12 kɔfɛ ko seli a kɛra Kidal alisilamɛw ani Kidal ɲɛmɔgɔw k'olu ye seli in kɛ bonya ani karama kɔnɔna la Kidalikaw kɔni ye foli da nin kan kosɛbɛ u ye jamana ɲɛmɔgɔw fo sabu ko olu mɛnna k'a ye k'a fɔ min ye kabini marabolo in benna banbanciw tɛgɛ kɔnɔ Kidal ka seli kɛ nin cogoya la olu kun famana k'o kɛ kosɛbɛ l'indépendant ka kunnafoni don l'indépendant ka kunnafoni kelen lakanabaliya siratigɛ la a jarala k'a fɔ Mali finitigiw bɛ wulikajɔ la jamana fan caman fɛ sisan n'i y'a lajɛ min bɛ Fama forces armées maliennes a jarala k'a fɔ nin ye rebelle dɔ ye n'o ye banbanci dɔ ye u k'a ma ko Bura Lobi ale ye Katiba Masina o cɛba dɔ de ye ko ale ma fa Mali finitigiw fɛ fiyewu a kɛra Boni Douentza mara la n'i y'a lajɛ ni cɛba min filɛ nin ni Katiba de Masina ma kofɔlen don a jarala k'a fɔ wulikajɔba minnu kɛra banbanciya wale siratigɛ la minnu kɛra Douentza mara la ko a kɛra kunnafoni ɲumanba ye kunnafoni min ni dugudenw n'o ye Douentzakaw ye olu ye nin kunnafoni kunbɛn n'u tɛgɛ dayɛlɛlen ye wa ale de kɛra sababu ye n'o ye ni Bura Lobi kofɔlen ye n'i y'a lajɛ banbanciya wale caman kɛra ka ɲɛsin Douentza mara ma ale cɛ in de bɛ a ko bɛɛ lajɛlen kunna n'i y'a lajɛ Katiba de Masina k'u cɛ u ka kɛlɛcɛ caman de bɛ yen Mali finitigiw ka wulikajɔba min kɛra i n'a fɔ kunnafoni yɛrɛ kun lasera kabi marsikalo ban waati in de la nka kunnafoni a sɛbɛntiyara min ye Mali finitigiw yɛrɛ fɛ u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ tiɲɛ don min ye Bura Lobi ye ni Katiba de Masina kɛlɛcɛba dɔ kun don n'i y'a lajɛ limanaw Douentza mara ka taa se secteur min bɛ Ombori Boni a n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ kofɔlen ninnu na hali ka bɔ Sevare ka taa Douentza ka taa Boni ka taa Ombori ni siraba ninnu kan i b'a sɔrɔ banbanciw tun bɛ sira da maaw ɲɛ ka maaw bolofɛnw minɛ walima ka maaw yɛrɛ bɔnɛ u nin na walima ka banbanciya wale labɛn ka ɲɛsin Mali finitigiw ma i b'a sɔrɔ ni cɛ kofɔlen n'o ye Bura Lobi ye ale de tun bɛ a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma ale de tun b'a ko bɛɛ lajɛlen labɛn Mali finitigiw hakilila jiginna u ye wulikajɔba dɔ kɛ kɔsa in na gosiliba dɔw n'o ye avion ka sanfɛ gosiliw ye u k'a ma ko frappe aérienne o de kɛra sababu ye yɔrɔ n'i bɛ taa Boni u tun kɛn bɛ ka siraw yɛrɛ datugu ye ko a kɛra sababu ye ni cɛ kofɔlen ale tora o de la k'a jira k'a fɔ yɔrɔ minnu filɛ nin ni banbanci jɛkulu min n'u k'a ma ko JINIM ani jɛkulu misɛnnin caman olu kɔni ka wulikajɔ ka bon nin yɔrɔ kofɔlen in na u ka baara tɛ foyi ye ka sira tigɛ maaw la ka maaw ka baganw suɲɛ Abilaye Jara de y'a fɔ Abilaye Jara kelen in ka kunnafoni la limanaw a ko Kangaba mara la Kangaba mara ɲɛmaw k'olu y'a jira k'a fɔ ko bolimafɛn sen fila o tɛna boli ye bilen fɔlɔ yanni waati ka basigi a jarala k'a fɔ mun ye bolimafɛn sen fila ye k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ka taa bila sɔgɔmada joona nɛgɛ kanɲɛ 6 waatiw ko Kangaba ale préfecture n'o y'a préfet ye olu de ye nin laseli kɛ k'a fɔ ko yamaruyalen tɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ka taa bila sɔgɔmada joona nɛgɛ kanɲɛ 6 la ko bolimafɛn sen fila kɔni bɛ maaw bolo n'o ye motow ye k'o kana ye fiyewu Kangaba n'a lamini bɛɛ lajɛlen la kunnafoni in dilen kɔfɛ limanaw ko nka Mali finitigiw ka bolimafɛnw olu tɛ nin na ani fana min ye bolimafɛn minnu bɛ banabaatɔw ta ani n'o ye ambulances ye ani bolimafɛn minnu bɛ forew ta n'o ye corbillard ye olu sen t'a la nka i mana kɛ bolimafɛn faso o faso kɔni n'o ye bolimafɛn sen fila ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati kofɔlen min filɛ Kangaba n'a lamini bɛɛ lajɛlen k'a fɔ de ko e yera nɛgɛ kanɲɛ 22 tɛmɛnen kɔfɛ ka taa bila dugujɛda la nɛgɛ kanɲɛ 6 e kɔni sariya i ni min ka kan sariya ɲɛkɔrɔ o na da i kan i n'a fɔ Kangaba ɲɛmɔgɔw olu bɛ k'a lase cogo min na limanaw ko n'an bɔra yen an bɛ taa Baɲangara Mopti ale mara la n'i y'a lajɛ dugu saba bɛ yen Koro Bankas ani Somadugu nin bɛɛ lajɛlen ye Mopti mara dugu ye dɔgɔkun laban tɛmɛnen na min ye Mali finitigiw ka wulikajɔ ye u ye jɔsili dɔ kɛ n'o ye ratissage dɔ ye o kɛra sababu ye limanaw kunnafoni minnu sɛbɛntiyara k'a fɔ banbanciw caman de binna ka bɔ kɛlɛ la kɛra sababu ye u ka minɛnw caman fana bɛ yen olu minɛna Abilaye Jara ka fasiri don l'indépendant de y'a fɔ limanaw ko n'i y'a lajɛ Koro mara yɛrɛ kɔnɔ ka taa fɔ Burkina Faso ale dancɛw ni Mali dancɛw la yɔrɔ nin waati in na cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn olu de ka wulikajɔ bonyanen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na kosɛbɛ
o kɛmɛ ka kɛ sababu yɛrɛ maaw ka taa ni ka segi ka fiɲɛ dɔw la ani maaw ka wulikajɔw minnu bɛ yen n'u bɛ taa ayiwa dɔgɔjɔw la sugujɔw la ka bali don olu ka baaraw la kosɛbɛ mali finitigiw n'a dɔw de kɛra ɲɔgɔn na koro mara la a kɔni ma bɛn min ye bamaci ninnu ma sabu u ye maa caman fa u cɛla minnu bɛ yen n'u bɛ katibari masina o jɛkulu yɛrɛ fana nɔrɔlen bɛ jenim n'o ye yad agali ale ka yɛrɛ jɛkulu ye o mana bɔ yen limanaw o burkina faso ka na fɔ mali dancɛw la a jala k'a fɔ ni bamaci kelen ninnu ka baara bɛnbɛn min ma o ye siviliw n'o ye jamanaden gansanw ka don olu cɛla walima ka bamaciya wale kɛ ka sɔrɔ ka labɛn tuguni ka ɲɛsin mali finitigiw ma k'a daminɛ koro ka na bankas a jala k'a fɔ yen fana ko donsow n'o ye danda ambasagu donsow ye u ni bamaci dɔw fana kɛra ɲɔgɔn na nin yɔrɔ kofɔlen in na nka a kɛra sababu ye donsow fana ye se caman de sɔrɔ ni bamaciya wale tigilama ninnu kan limanaw ko kungokolo dɔ bɛ yen u k'a ma ko bawule limanaw nin ye kungo belebeleba dɔ ye a filɛ nin ye awa chef d'état major général des armées ale yɛrɛ ka kunnafoniw la yɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen a jala k'a fɔ bamaciw de ka dogotu ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye u bɛ t'u dogo ye limanaw ka min ye bamaciya wale k'a labɛn ka ɲɛsin mali finitigiw ma a jala k'a fɔ mali chef d'état major général des armées kɔsa in na ale ye kunnafoni minnu di k'a fɔ kungoba fɛn fɛn bɛ mali la yan kungo ninnu bɛ n'a fɔ kɛlɛdagaw walima bamaciw ka dogotow de don u bɛ t'u dogo ye ka na walejugu ta ka ɲɛsin mali finitigiw ma n'i y'a lajɛ kungokolo dɔ filɛ nin ye min ye mopti mara la a jala k'a fɔ mali finitigiw ka sanfɛ kɛlɛ minɛnw kɛra sababu ye ka bamaciw ka dagayɔrɔ minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'a caman ci hali min ye mopti mara kelen in na ka taa fo min ye sofara ale mara la mali finitigiw ka gosili dɔw fana kɛra ye kɛra sababu ye bamaci caman k'o fana faga yen nɔ i n'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen fakala siyo timisa a n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ bɛ bayankara mara la o la sa limanaw a jala k'a fɔ hali sisan bamaciw kɔni u ka sennɔw bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu caman na n'an bɔra yen min ye nara mara fana ye a jala k'a fɔ bamaciw limanaw u fagara ye kosɛbɛ fana kɛrɛnkɛrɛnnen la gire nara mara la abulaye jara kelen ka kunnafoni na l'indépendant kɔnɔna la bi ko état major général des armées ale y'a jira k'a fɔ ko gosili saba ɲɛnama kɛra mali finitigiw fɛ a kɛra sababu ye kungokolo dɔ fana bɛ nara fanfɛla in na ye ko bamaciw ka dogoyɔrɔ kun ye o yɔrɔ kofɔlen ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnen la jinim min n'ale ka dogotu ye muruja ani ka taa se gire nin bɛɛ bɛ nara mara de la ye limanaw san 2023 ban waati fo kana bila an bɛ don min na ko bi mali finitigiw kunnafoni minnu sɔrɔla a jala k'a fɔ nara mara fana na ka taa bila fo moritani dancɛw ka taa dijeni jɛma a n'a yɔrɔ caman ninnu na hali kɛɲɛba ni kita yɔrɔ ani kati fana bamaci ninnu bɛ bamaciya wale labɛn ka na u ka bamaciya wale labɛn nin yɔrɔ kofɔlen ninnu de la mali finitigiw ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye nara mara in na ye kɛrɛnkɛrɛnnen la gire secteur la limanaw ka bamaci caman bɔnɛ ani na nin yɔrɔ kofɔlen na yen nɔ limanaw l'indépendant kelen ka kunnafoni la an bɛna politiki ko bunakun kan a jala k'a fɔ ko minisiri min bɛ an ka mara cɛma bɔli kunna n'o ye administration territoriale et de la décentralisation gouvernement ka kuma lasela colonel abdoulaye mayiga l'indépendant kɔnɔna la bi a lasera k'a fɔ minisiriw ka laadala ɲɔgɔn min kɛra kunungo a jala k'a fɔ hakilila dɔ tara a kɛnɛ kan limanaw ko mali politiki tɔn fɛn fɛn bɛ yan walima jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ko e ka baara yɛrɛ ɲɛsinin bɛ politiki ko baara ma ko mali gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnen la minisiri ka tɛmɛ ni minisiriso min bɛ mara cɛma bɔli kunna administration territoriale k'u y'a jira k'a fɔ ko politiki tɔnw ka baara ko a ɲɔngirila fɔlɔ yanni waati dɔ cɛ walasa limanaw minisiri min bɛ mara cɛma bɔli kunna colonel abdoulaye mayiga a ko politiki tɔnw ani faraɲɔgɔnkan jɛkulu minnu n'u ka baara bɛnnen bɛ politiki baara ma ko nin hakilila min talen filɛ nin laɲini min b'a la ko dɔwɛrɛ tɛ politiki tɔnw ani jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ jamana fan caman bɛ yen u bɛ ka t'i yɛrɛ bila ko la ko min bɛ yen n'u t'u ɲɛ sira la wa fana ko sigikafɔ min bɛ sen na sisan n'o bɛ ka labɛn n'o yɛrɛ gouvernement ka jate la o de bɛna kɛ sababu ye malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ malidenw ka se ka sigi o gɛlɛya kan ka fura sɔrɔ a la n'o ye dialogue intermalien ye malidenw k'u sigi bɛɛ ka sigi ka i ɲɛ jɛ ɲɔgɔn na ka kuma ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya min bɛ yen ko sigikafɔ bɛ labɛn na waati min na ko jateminɛ kɛra k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu dɔw walima politiki tɔn dɔw olu ka baara bɛnnen bɛ ka se ka o sigikafɔ in
ka ayiwa gɛlɛya don a baara la ko jɛn tɛ se ka kɛ n'o ye dɛ colonel Abdoulaye Mayiga de y'o kuma fɔ ko jɛn tɛ se ka kɛ n'o ye k'a fɔ ko politiki tɔn dɔw walima maa dɔw bɛ yen minnu bɛ politiki baara la Mali kɔnɔ yan Mali sɛgɛnna ka bɛn min ɲini Mali sɛgɛnna ka basigi min ɲini a mɛnna n'a fɔra ko sigikafɔ bɛna kɛ Mali la hali sisan dɔw de sigimɛ ko ka o sigikafɔ k'u sen don o la k'o tiɲɛ gouvernement de y'a ɲini sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sigikafɔ baara bɛ labɛn na ko politiki tɔn ninnu ko k'u ka baaraw jɔ fɔlɔ ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen k'e ka baara bɛnnen bɛ politiki ma Mali la yan ko k'a bɛɛ jɔ fɔlɔ k'a sababu kɛ mun ye ko jama sago de bɛ kɛ n'o ye d'ordre public ye ani jamana yɛrɛ ka nafa bɛ fɛn fɛn na intérêt général a kɛra politiki ye a kɛra lakanako siratigɛ ye ko ka o de ɲini fɔlɔ o ka fisa maa damadɔ ko k'a fɔ k'u b'i sen don jamana gouvernement bɛ ka baara minnu labɛn ka o baara kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye walasa ko nin dulonni min filɛ nin ye n'o ye suspension ye n'o ye politiki tɔnw ka nin baara ninnu dulonni ye ko a bɛ se ka wuli joona ni politiki tɔnw y'u yɛrɛ minɛ n'a fɔra k'a fɔ k'u yɛrɛ minɛ jamana bɛ basigi la jamana bɛ ka a yɛrɛ ɲini ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔ n'u sɔnna k'u yɛrɛ minɛ gouvernement ye min lase a dɔ bɛ dɔ la min ye dulonni a bɛ wuli ka bɔ yen fɔlɔ nka minisiri ko n'o ma kɛ sariyaw fana de bɛ yen sariya minnu bɛ yen colonel Abdoulaye Mayiga y'a jira k'a fɔ ko parti politikiw ani association i b'a sɔrɔ parti politikiw bɛ dilan ni sariya minnu n'o ye charte de parti politikiw ye u ka bɛnkanw san 2004 fo ka n'a bila bi la i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ bɔ o hukumu kɔnɔ pewu ka t'u yɛrɛ kɛ association ye u bɛ association de ka baara kɛ walima politiki association dɔw bɛ yen olu b'u to association ya baara la ka taa politiki baara kɛ yɔrɔ a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ ko a ko bɛɛ ka jɔ fɔlɔ yanni an b'an kuma la ko n'i ye jateminɛ kɛ nin baara min filɛ nin gouvernement ma kɛ i n'a fɔ ko k'a ɲɛsin maa kelen ma walima ka politiki tɔn dɔ ta tɔgɔ ma walima ka maa dɔ ta k'a fɔ k'u b'u balo ka baara la dɛ ko nin kɛkun tɛ foyi ye fo jamana mɔgɔ bɛ basigi ni bɛn min na politiki tɔnw k'a dɔn k'a fɔ a kun tɛ ko k'u daminɛ walima a kun tɛ ko ka gara don u da la laɲini min bɛ jamana kɔnɔ bi n'o ye lakanabaliya o ka se ka kɛlɛ walima ɲɛta badabada o ka se ka sigi sen kan jamanadenw ka hɛrɛ o ka se ka sigi sen kan furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ko o baara bɛɛ bɛ olu de bolo wa olu de b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma olu tɛ se k'u sigi fiyewu k'a fɔ de k'u bɛ jamanaden dɔw walima politiki tɔn dɔw sigi k'o lajɛ k'o baara tiɲɛ limanaw n'i ye nin ko kɔni taabolo lajɛ ko politiki tɔn jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ka baaraw ɲɔngirila fɔlɔ fo waati min ni gouvernement segira ka na nin kuma fɔ n'an bɔra yen limanaw min bɛ tali kɛ nin waati in na gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ ko jɛkulu dɔ bɛ yen o k'a ma ko mouvement tabale ale ko k'ale ka hakilila ye min ye nin ko la n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ale b'a ɲini gouvernement fɛ gouvernement kolatigɛ cakɛda fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye institution ye ani ministres sara min bɛ di u ma jamanakuntigi yɛrɛ président de la transition kɛrɛfɛ sara min bɛ d'a ma n'o ye indemnité ye baara yɛrɛ hukumu kɔnɔ ko k'a bɛɛ tigɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ caisse noire n'o ye institution yɔrɔ i b'a sɔrɔ nafolo dɔ bɛ bila u ka bolo kan u mago mana jɔ o la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen u b'o ta ka baara kɛ n'a ye u k'a ma caisse noire ko ka o tigɛ ka bɔ yen o mana bɔ yen ministres ka sara min bɛ di ministres fana ma ko k'o fana tigɛ ka bɔ yen ani fana min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye kɛrɛfɛ sara min bɛ d'a ma n'o ye indemnité de travail ye ko k'o fana tigɛ ka bɔ yen k'a sababu kɛ mun ye mouvement tabale ko ale ye min jateminɛ o ye k'a fɔ Mali kɔnɔ bi gɛlɛya yɛrɛ de bɛ yen olu ka laɲini ye min ye o ye jamanadenw ka lafiya jamanadenw bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na jamana yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔ i n'a fɔ sɔrɔko gɛlɛyaw i n'a fɔ Mali bɛ danga min na bi yɔrɔ an bɛ 4e république la a ko 4e république yɛrɛ nali la i n'a fɔ Mali kura bɛ ka ɲini Mali kɔnɔ cogo min na min ye mouvement tabale ye a ko ale ka hakilila y'o ye n'a fɔra k'a fɔ bi jamanadenw bi bi na gɛlɛya tɛ gɛlɛya ye min b'u kan u ye misali ta min kan o ye kuranko gɛlɛya ye ani hali yan'a ka se yɔrɔ dɔ la jamanadenw ka fujunu k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn tɛ bolo la jamana ɲɛmɔgɔw dun fɛn tɛ ka bɔ olu fana ka sɔrɔ la mouvement tabale ko kuranko gɛlɛya min yɛrɛ n'o ye misali ye n'o bɛ jamanaden bɛɛ kan bi n'o kɛn bɛ ka sɔrɔ nagasi ko k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka dɔ bɔ u ka sɔrɔ la min ye ministres ka sara u ka tigɛ
min ye caisse noire min bɛ institution kɔnɔna la n'o ye an ka kolatigɛ cakɛdaw o fana ka tigɛ ani jamanakuntigi yɛrɛ ka kɛrɛfɛ sara o fana ka tigɛ o ma da o ma u ka laɲini wɛrɛ ye min ye o de ye k'a fɔ ko CNT Conseil national de transition ale min n'a bɛ senna bi ko ka ale ci ka bɔ yen pewu yɛrɛ de sabu ko Conseil national de transition bɛ n'a fɔ wari dunyɔrɔ de baara tigɛ kɛ yen nɔ n'i ye jateminɛ kɛ u y'a ɲini fana dialogue intermalien min n'o bɛ ka sigi n'o ye sigikafɔ min bɛ ka labɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko o dialogue intermalien o fana ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ u y'u da don min fana na o ye an ka sanfɛ kalanden minnu bɛ yen minnu bɛ kalan kɛ n'u bɛ licence ni master ni doctorat sɔrɔ ko o licence ni doctorat ni master minnu bɛ kalan kɛ jamana ka kalankɛyɔrɔw la ko jamana k'a lajɛ a ka se ka musaka di olu kalandenw fana ma u ka se k'u ka kalanw kɛ bonya ni karama kɔnɔ ani licence bɛ minnu fana bolo jamana u k'a lajɛ olu fana ka se k'u sen don jamana ale foroba ɲɔgɔndanw na n'o ye concours ye u y'a laban ni min ye o ye nin waati in na limanaw kɛlɛdagaw la kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ka kunnafoni jɔnjɛ di u ma maa minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u k'a lajɛ u ka sigi cogo ɲuman ɲini u yɛrɛ la walasa u ka se ka kisi mali finitigiw ka gosili minnu bɛ kɛ n'o ye droniw ka kisɛciw ye u ka se ka kisi o tɔɔrɔ ma n'an bɔra yen limanaw CNT limanaw ko CNT Conseil national de transition ale ka avril kalo session k'o dayɛlɛla ntɛnɛn tɛmɛnen Conseil national de transition ntɛnɛn tɛmɛnen avril kalo tile 8 u ka session dayɛlɛla a sen fɛ CNT ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye colonel Maliki Jawo ye ko a y'a kuma yɛrɛ kunnafoni min ni maaw hakili tor'o la kosɛbɛ a y'a lase k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga n'o ye premier ministre ye ale kan ka ye CNT ɲɛma don nataw la programme d'action gouvernementale n'o ye PAG ye a bɛ dangan min na sisan yɔrɔ PAG fɔlɔ min taara n'o ye gouvernement ka baara taabolo ye n'o taara san 2021 ka taa bila san 2022 la gouvernement kan ka nin baara kɛ ni hakɛ min ye yɔrɔ o yɛrɛ tɛmɛna ka ban nafa t'o la bilen a ka kan programme d'action gouvernementale kura de ka sigi gouvernement ka taabolo kura kuntilenna u kan ka baara kɛ ni kuntilenna min ye o kura de ka ta sisan colonel Maliki Jawo a sen fɛ a y'a ɲini premier ministre fɛ k'a k'i labɛn o baara in u ka se ka sigi sen kan yanni don nataw cɛ premier ministre a kan ka taa ye CNT maaw ɲɛma gouvernement ka kuntilenna a kan ka baara kɛ ni kuntilenna minnu ye ka se ka t'o ɲɛfɔ i n'a fɔ sariya article 15 16 o b'a ɲɛfɔ cogo min na colonel Maliki Jawo ko k'a b'a ɲini premier ministre fɛ Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye k'a k'a labɛn joona gouvernement ka nin baara in a ka se ka sigi sen kan a sen fɛ limanaw colonel Maliki Jawo ko a ma ladilikan dɔw di premier ministre ma sabu a y'a jira k'a fɔ octobre kalo tile 2 tɛmɛnen san 2023 ko n'i y'a lajɛ ko premier ministre ko hali n'a yɛrɛ da tɛ kuma ninnu fɔ nka maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu bɛ bɔ ka premier ministre lafasa ni olu bɛ kumaw la ka maaw cɛw gɛlɛya o dɔ misali ye Abdelkader Mayiga yɔrɔ Abdelkader Mayiga kɔsa in na ale ka bɔli la a ye kuma fɔ a ko sɔrɔdasiw de bɛ ka M5 ci ko sɔrɔdasiw de bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka M5 ci colonel a ye maa dɔw yɛrɛ ta u tɔgɔ ma colonel Maliki Jawo ani ministre min bɛ administration territoriale kunna colonel Abdoulaye Mayiga a ye olu yɛrɛ ta u tɔgɔ ma yɔrɔ o ko yɛrɛ ma taa laban ɲuman na min ye Abdelkader Mayiga ye bi bi in na ale b'o kɔlɔlɔ la a bɛ kaso la nin waati in na ko a ye o kuma fɔ premier ministre ye ko premier ministre kana sɔn fiyewu maaw ka bɔ a tɔgɔ la walima minnu b'a kɛrɛfɛ k'a fɔ u bɛ fiɲɛ don jamana ka baaraw la walima ka maaw ta u tɔgɔ ma ka gɛlɛya don jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa min ye colonel Maliki Jawo ye a y'i da don min na fana o ye bɛnkan sɛbɛn min ni accord d'Alger n'o o kuma banna Mali kɔnɔ ani jamana saba in AES jamana saba minnu y'u sen bɔ CEDEAO la k'a bɛ wele bila halisa maa minnu bɛ k'a fɔ ko Mali jamana ko a kɛn bɛ kelenna jamana ye ko Mali jamana tɛ kelenna jamana ye dɛ fo ka taa bila don min na maa minnu bɛ ka nin kuma fɔ k'u k'a dɔn k'a fɔ a ka diya Ala ye Mali tɛ kelenna jamana ye ko n'i y'a lajɛ mars kalo tɛmɛnen cɛmancɛ yɛrɛ la ko lasigiden n'o ye ambassadeur ye olu nan'u ka gafew yira jamanakuntigi la k'a fɔ ko ni jamana bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye min bɛ tali kɛ CEDEAO ale ka députéw n'o ye parlement CEDEAO ko o tako 6nan 6e législature du parlement de la CEDEAO o sigira
nka a kɛra alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 4 tɛmɛnen san 2024 na a baaraw senfɛ min ye CEDEAO ɲɛmɔgɔba n'o ye Nigéria jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye nka limanaw ko AES Alliance des États du Sahel AES jamanaw Mali Niger ani Burkina Faso olu députéw tun tɛ a ko kɛnɛ kan o bɛ min ko fɔ n'i y'a lajɛ kabi janvier kalo tile 28 tɛmɛnen min ye AES jamanaw ye yɔrɔ olu kun y'a ɲini k'a fɔ k'u tɛ CEDEAO yɛrɛ la a ko yɛrɛ bilala sen kan nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko in a bɛ ka don ba la sabu CEDEAO ka sigi min kɛlen filɛ n'o y'u ka députéw ka sigi ye ni député kuraw sigira limanaw ko u ma ye a ko kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ CEDEAO kɔni ko hali sisan yɔrɔ olu ka jate la nin jamana saba in n'o ye Mali Niger ni Burkina ye ko halisa k'u bɛ tɔn in kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye nka kabi u ka sigiw daminɛna kabi Mali ni Niger ni Burkina yira k'a fɔ u tɛ CEDEAO la u ka sigi u ka jɛrɛw fɛn fɛn bɛ kɛ limanaw ni jamana saba in tɛ a ko kɛnɛ kan o misali min n'o kɛra alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 4 CEDEAO ka députéw ka sigi min kɛra ko AES député si ma ye a ko kɛnɛ kan n'i ye jateminɛ kɛ limanaw b'a jira k'a fɔ CEDEAO kɔni ka ko ayiwa AES n'o ye Alliance des États du Sahel Mali ni Burkina ni Niger u tɛ a ko si la bilen n'i y'a lajɛ nin député ninnu a bɛ se député 92 ma k'olu kɔni kalinka siɲɛ kɛ san 4 ɲɔgɔn na o bɛna o de kɛ a kɛra CEDEAO ka président de la commission de la CEDEAO docteur Oumar Ali Touraye a kɛra o ɲɛna ani honorable Sidi Mohamed Tunis président min n'ale fana bɛ CEDEAO députéw kunna ale de bɛna jɔyɔrɔ di maa wɛrɛ ma a kɛra olu fana ɲɛna limanaw nka CEDEAO kɛnɛ in kan ye a y'a jira k'a fɔ ko olu CEDEAO tɔn kɔni sigilen bɛ bi bɛɛ yan n'o ye démocratie ani jamanaw maracogo ɲuman bonne gouvernance halisa ko kɔni olu ka taabolo ye wa o bɛ sigi sen kan CEDEAO ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye u y'a jira k'a fɔ CEDEAO ka sigi ni sigi min filɛ nin ye kun min b'a la o de halisa min ye bɛɛ y'a ye a ka se ka makara n'o ye démocratie a ka se ka kɔlɔsi hali n'a sɔrɔla jamana dɔw bɛ bi démocratie ayiwa a senkɔrɔma cɛlen don o jamanaw kɔnɔna la ko a jiralen bɛ k'a fɔ an bɛ don min na ko bi halisa ko jamana dɔw bɛ yen olu ka lasigidenw ko CEDEAO kelen in kɔnɔ yen k'olu bɛ k'a ɲini k'a fɔ ko ayiwa bɛɛ y'a a ka se ka sigi o jamana ninnu kɔnɔ limanaw e ko an t'a bila yan l'indépendant kunnafoniw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o kumana an ye gafe kelen min tun b'an bolo bi o de ye nin ye ni Ala sɔnna an b'a jigiya k'a fɔ sini gafe kura wɛrɛw bɛ bɔ an bɛ kɛnɛ kan an b'olu lakale aw ye ladiriya ale kɔnɔna la an b'aw fo dantɛ foli min na a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ qualité la